yasa bela jele mi se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ayiwa o de ye an sigikun yan nɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɛbɛn fɔlɔ minnu ma ɲɛkɔrɔ o de ye histoire de Bamako ye nka yan'an ka don kɔnɔ min ye jeli Amekone k'a fo ka waleɲuman dɔn ka taa se Gawusu Danbele ma ayiwa Keɲeba k'a fɛnɛ fo nin waati in na kanubaaw caman olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nin nɔ ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Watara k'ale fɛnɛ fo Jelibugu la fo ka taa se Bugɔsomugu yɛrɛ fɛnɛ ma ayiwa an kanubaaw bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na welew bɛ bila an ma ayiwa an bɛ foli ni waleɲuman dɔn k'a k'u bɛɛ ye diɲɛ don o don o hukumu kama an y'a fɔ sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o ye histoire de Bamako ye an bɛ don n'o ye e ko bi a ko bɛ cogo di min bɛ tali kɛ jɛkulu la walima fanga ɲinitɔn don hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa fanga yɛrɛ kɔni tɛ ni fanga ɲinitɔn in na nka a b'a fɛ min ye ka tɔgɔ k'o di a yɛrɛ ma o kama histoire de Bamako olu y'i damaga kamalen a ka kuma la a bɛ tali kɛ lɛtiri min n'a bɛ fɔ a ma ko pétition ka se ka a yaala malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye fɛɛrɛ ye ayiwa jamanadenw minnu ni olu bɛ se ka u tɛgɛ bila sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ayiwa ni o bɛ tali kɛ tɛgɛnɔbila la ayiwa mun b'a to Abdulayi Mayiga colonel ayiwa ale min n'a kɛlen bɛ ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala nɔ labila waati la ni o ye an ka jamana minisiri ɲɛmaaso o yɛrɛ o kɔnɔna la ale kɔni ye nin pétition in kɛ ni o ye sɛbɛn min n'a laɲini ye ka se ka tɛgɛnɔbila k'a la yaasa Abdulayi Mayiga colonel Abdulayi Mayiga ale bɛ se ka to cogoya min na jamana premier ministre la laɲini ye jumɛn ye yaasa dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ayiwa ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka bila kɛrɛfɛ cogoya min na i b'a ye bi an bɛ waati min na ni maa kofɔlen ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Alasani Danbele n'u b'a wele ko Alasko ale kɔni ye nin pétition bila ani a jɛkulu ayiwa i b'a dɔn k'a fɔ yaasa malidenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka u tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila la cogoya min na nka fasiri b'a jira k'a fɔ Alasko yɛrɛ kɔni ye maa ye maa min ni a ka kow olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛlen tɛ ayiwa ale de ka wulikajɔ n'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ maaw ka danaya dalen a ka waati min na ka sɔrɔ ko olu yɛrɛ kɔni ɲɛ ko ka yɛlɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a jateminɛ min bɛ tali kɛ Jamil Bitar la ayiwa o ye maa min ni a delila ka nin wale ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni ko la min ye ayiwa ka danaya min tɛmɛna n'u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o danaya k'o latiɲɛ cogoya min na o de kama a bɛ dɔn k'a fɔ ko Alasani Danbele ni ale ye Alasko ye halisa a bɛ a ka wulikajɔ kɔnɔna la jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko PMVR n'o faso ko ayiwa o kɔni o ɲɛma a kun y'a laɲini waati fɛnɛ la ani o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na yaasa ka se ka baaraw kɛ nka a bɛɛ lajɛlen laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ka se ka walejugu ni ŋaniya jugu ayiwa ani janfan jugu ko o ta ka se ka o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka tɔnden minnu b'o o la olu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ wulila k'u jɔ jumɛnfɔla jɔyɔrɔ la min b'a yira ka mun kɛra sababu ye ayiwa a n'o o ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara min ni a kun nun donnen bɛ ka se ka o bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na bi an bɛ waati min na Alasani Danbele e ko a yɛrɛ kɔni tɛ yɛrɛɲini na wa o yɛrɛɲinisen de kɛlen bɛ sababu ye bi a kɛlen bɛ ka ni o ye pétition min ka se ka o bila a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka i yɛrɛ majiya cogoya min na colonel Abdulayi Mayiga yaasa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ jɔyɔrɔ ɲini o maa don ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi o de kama a nana ka se ka nin pétition in ka se ka o hakilina ta ayiwa min b'a yira k'a fɔ ko ale b'a fɛ ayiwa jamanaden minnu fɛnɛ b'a fɛ colonel Abdulayi Mayiga ale yɛrɛ kɔni ka se ka to fanga la cogoya ale ka se ka to premier ministre la cogoya min na i b'a ye o de kɛra sababu ye jɛkulu min bɛ yen n'u y'o labɛn k'o bila sen kan n'a bɛ fɔ min ma regroupement dénommé Alliance des forces patriotiques pour le changement ayiwa o kɔni y'u ka tɔn tɔgɔ ye tɔn min ko ni o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye fanga ɲinitɔnw na ayiwa walima malidenw hakilinaw olu faralen ɲɔgɔn kan fo ka u fanga ka se ka olu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa yɛlɛma bɛ se ka na cogoya min na jamana kɔnɔ laseli min senfɛ n'o kɛra novembre kalo tile 28 san 2022 n'o o b'a yira k'a fɔ ayiwa Alasani Danbele u ye pétition min bila tɛgɛnɔbila min n'a bɛ tɛgɛnɔbila ko fɔ ka ɲɛsin ayiwa colonel Abdulayi Mayiga ma ale yɛrɛ kɔni tolen fanga yɛrɛ kɔni na o b'a yira ni sɛbɛn kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa
ko min ye dɛmɛ ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don n'o ye Abdoulaye Mayiga yɛrɛ ma cogoya min na o kama fasiri sɛbɛnbaa y'a yira k'a fɔ maa o maa ni e de ko yɛlɛma o kɔni o ka di e ye e bɛ yɛlɛma yɛrɛ kɔni ko e k'i hakili to i yɛrɛ la ayiwa dɛmɛ min n'a kan ka don fanga ma ka se ka o dɛmɛ yɛrɛ kɔni don ayiwa ale ka laɲini ye yaasa ka colonel Abdoulaye Mayiga ka se ka o yɛrɛ to fanga la cogoya min na fasiri b'a communiqué b'a yafa cogoya min na ni o ye kunnafoni yɛrɛ ye ayiwa min ye jamanaden caman Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ olu ma dɔwɛrɛ ɲini bɛn ale ni basigi ka se ka o ɲini anw ka jamana ye cogoya min na nka min bɛ tali kɛ nin pétition in na ni a kɛra alliance min ni o yɛrɛ kɔni bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko alliance des forces patriotiques o maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa i b'a ye bi u bɛ laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ kabini don min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛli taara foli bila n'o o ye jamana ɲɛmaa la k'a ta o don na ka na bila maa ba 274 ani 33 o de kɔni ye a tɛgɛnɔbila min ye k'a yira k'a fɔ ko colonel Abdoulaye Mayiga ale ka to ni o ye jamana minisiri ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na k'a bɔ yen min ye nɛgɛjuru siraw ye wele min bilala maaw fɛ ayiwa minnu ye wele lasegi u ma o bɛ t'i jɔ maa 9 ani 933 ɲɔgɔnna si la fasiri a sɛbɛnba o de ye Laya Jara ye ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna la halisa an bɛ taa ni nouvelle horizon ye a ko ni taama ma ban halisa bolofini fana a tɛ ban dɛ an bɛ taa halisa Jonathan Goodluck son excellence halisa a b'a ka taama la cɛkɔrɔba sɛgɛnbali ɲinɛbali i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni kunu ye an kɔrɔ ni o bɛ tali kɛ novembre kalo tile 29 yɛrɛ kɔni na ayiwa Jonathan Goodluck ale kɔni nana taama la Mali la ayiwa a jigin pankuru kɛnɛ na Abdoulaye Mayiga ni ale ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana Abdoulaye Diop hakɛto n'ale ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw olu ɲɛnabɔli ma ayiwa o kɔni o ye a kunbɛn maa minnu bɛ yan nɔ n'olu ye lasigiden ye fɔtɔga wɛrɛ la ambassadeur i b'a ye k'a fɔ a n'olu kɔni ye ɲɔgɔn kɔni kuma ɲɔgɔnyaw fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka ciden n'o ye Jonathan Goodluck ye ayiwa a nana Mali la tuguni halisa a bɛ tali kɛ baara minnu ni olu kun kumaw fɔra ka tɛmɛ a n'a ka équipe u nana ka se k'a lajɛ a ko halisa an bɛ waati min na a bɛ cogo di yalima a ko ninnu a bɛ ka taa ɲɛ wa nka ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ halisa kɔni ye min ye ka se ka kunnafonidilaw i b'a ye a ye saraliku u la ka ɲɛfɔli kɛ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni nana Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 4 sigi dɔ bɛ yen nɔ ni o bɛna kɛ Abuja i b'a ye k'a fɔ yaasa ayiwa ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ f'a kana kunnafoni min n'a kan ka n'o ɲini ka se ka o sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni olu la cogoya min na ka bɔ yen taama in fɛnɛ kun a bɛ tali kɛ jumɛn na min bɛ tali kɛ baara minnu bɛ sen na politiki sira kalafili sira ayiwa ni o yɛrɛ kɔni ɲɛ minɛlen don colonel Abdoulaye Mayiga ni ale de ye jamana premier ministre ye ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokara Mayiga k'o nɔlabila ayiwa ka se ka fanga yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛbɔ o ministre do fo ka taa se gouvernement yɛrɛ ka kumalasela o yɛrɛ kɔni fɛnɛ do ka ɲininkali k'a la baara minnu ni olu nun donna yalima a ko a bɛ cogo di a sera yɔrɔ min na yalima a bɛ se ka tɛmɛ o kan wa walima mun ni mun bɛ yen gɛlɛya jumɛnw yɛrɛ kɔni bɛ yen laɲini ninnu ayiwa yalima olu yɛrɛ kɔni sabatira wa minnu ni olu bɛ tali kɛ yaasa jamana bɛ se ka sigi cogoya min na politiki tɔnw olu yɛrɛ kɔni ma nka min ye ciden ye CEDEAO yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'o ye Goodluck Jonathan ye a kɔni ye foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin baaraba minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ye aide yɛrɛ kɔni baara ta minnu ni olu bɛna kalafiliw ka se ka olu yɛrɛ kɔni baara bɛɛ lajɛlen labɛn nka ka bɔ yen a ye wele fɛnɛ bila jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma yaasa min ye gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ bi n'o o bɛ ka dankari kɛ baara ninnu la u ka ɲɛfɔli kɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni a bɛ se ka dɛmɛ kɛ n'a bɛ se ka taa fɔli kɛ yaasa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ an bɛ se ka jɛ cogoya min na ka se ka fura ɲini olu la ɲɔgɔn fɛ ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ i jija o la yanni ka bɔ nin taama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ma taa fiyewu f'a ka taa ka t'i ɲɛ jɔ son excellence Asimu Goyita colonel do ayiwa Mali ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ do ani o ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni fɛnɛ a taara min ye wale camanw kan nka a bɛ kuncɛ ni jumɛn ye o de ye foli ni waleɲumandɔn jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ bɛ ka baaraba minnu kɛ yaasa jamana yɛrɛ kɔni kalafiliw ale bɛ se ka labɛn cogoya min na ka se ka an lasigi bɛjɛ jɛmu o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na a ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka bɛn n'olu ye k'a ka nisɔndiyaw ka se ka olu fɛnɛ kɔni yira fasiri sɛbɛnna Mamadu Ture fɛ ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la ɲɛda kura
alisa an bɛ to ni fasiri ye ayiwa an y'a fɔ an bɛ taa ni o bɛ tali kɛ le matin ka bi bɔli la ale bɛ ni sɔnni sigi min bɛ tali kɛ ayiwa baɲumankɛ tɔn min ni a tɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko rayon de soleil de l'enfant étranger olu minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali la i na komi diɲɛ jamana caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la e ko a tɛ ɲini ka gɛlɛyaw ma wa waati tɛmɛlen na yɔrɔ Faransi kɔni y'a laɲini ale yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ don jɛkulu o jɛkulu ma ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ka se ka olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka jɔ cogoya min na nka min ye rayon de soleil de l'enfant étranger ale kɔni ye cakɛda min n'a bɛ balola Faransi yɛrɛ kɔni sɔrɔ yɛrɛ kɔni na nka nin kɔfɛ min ye u ka journaliste min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen n'olu ye kunnafoni diyɔrɔ ye n'a bɛ f'u ma ko Le Monde olu ka novembre kalo tile 24 n'o ye alamisa don tɛmɛlen ayiwa u ka bɔli la bɔli in b'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka min ye ayiwa ɲinini kɛ a bɛ san 5 yɛrɛ kɔni bɔ nin baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni kan nka bi an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni y'u tɛgɛ sigi ni o ye nin baarakɛyɔrɔ kofɔlen n'o ye rayon de soleil de l'enfant étranger yɛrɛ kɔni kan ka sabu kɛ mun ye i b'a ye k'a fɔ Mali la denmisɛn caman de suɲɛra ayiwa o kɔni e ko a tɛ nin jɛkulu ninnu olu yɛrɛ kɔni kɔ wa i b'a ye a bɛ tali kɛ mun na kabini waati jan san 2020 i b'a ye kunnafoni dɔ yɛrɛ kɔni bilala ni y'o novembre kalo tile 9 yɛrɛ kɔni ye ni a tɔgɔ yɛrɛ kɔni ye de Paris à Bamako ayiwa o bɛ tali kɛ maa min bɛ n'o ye Marie M ale yɛrɛ kɔni ka taali Faransi ka se ka taa di maaw ma olu k'a lamɔ a tɛ maa minnu yɛrɛ kɔni cogoya dɔn ka b'o la septembre kalo tile 6 san 2022 i b'a ye kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye dayɛlɛnni kɛ mun bɛ tali kɛ rayon soleil de l'enfant étranger kan ka se k'a dɔn o bɛ baara min na ka taa Chili, Chine, Corée du Sud fo ka taa se Inde yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ jalakiba de binnen bɛ ni jɛkulu ni yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ bari u bɛ taa olu ka denw minɛ k'a fɔ denw mansa yɛrɛ kɔni ɲɛna bi an bɛ waati min na an bɛna i den ka se ka o ta ka taa di dɔw ma waati kunkurunin kɔnɔ n'o ye ka taa n'a ye Faransi waati kunkurunin kɔnɔ nka u n'u sera Faransi u bɛ taa fɔ denw minnu ni olu b'a fɔ k'an bɛ sɔn den na ka se k'a bila an fɛ yen ka taa fɔ olu ɲɛna ko ninnu ye denmisɛn ye malidenw don u kɔni u mansaw y'u wolo k'u lafili ten ayiwa olu kɔni y'u ta u b'a fɛ min ye dɛmɛ ye ka se ka o don o denmisɛn yɛrɛ kɔni o denmisɛn ninnu kɔni ma Le Monde a bɛ san 5 yɛrɛ kɔni bɔ ale bɛ ɲinini na ni o ye rayon ni o bɛ tali kɛ jɛkulu min kan jɛkulu min n'a bɛ wele ko ayiwa rayon de soleil de l'enfant étranger ayiwa ɲinini ninnu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ denmisɛn 7,000 ɲɔgɔnna si diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Centrafrique Haïti fo ka taa se Peru ni Urumani yɛrɛ kɔni ma i b'a ye ni jɛkulu in n'o ye rayon de soleil ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ olu ma ka se ka nin denmisɛn 8,000 ɲɔgɔnna si ka se ka olu kumaniya u mansaw ma ayiwa ka taa n'olu ye k'u don ayiwa walela wale min ni ayiwa den mansa den kelen si yɛrɛ kɔni tɛ jɛnɛ ka bɔ san 1989 la ka na 2001 na Mali kɔnɔ a yira k'a fɔ denmisɛn 300 olu yɛrɛ de kɔni ye min ye ka se ka u ta k'u bɛ t'u di nanzara dɔw ma yaasa u ka se ka u lamɔ cogoya min na ayiwa ni jɛkulu in yɛrɛ kɔni tɔgɔ la hali ni a y'a sɔrɔ denmisɛnw yɛrɛ kɔni bɛ taa lamɔ o tɛ gɛlɛya ye mais a ka kɛ hakɛ ani sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan denmisɛnw minɛ yɔrɔ u b'a fɔ de an bɛ taa ni den ye Faransi waati ni kunkurun kɔnɔna la nka u bɛ taa di minnu ma Faransi u b'a fɔ olu ɲɛna k'u mansaw kɔni y'u bange k'u bila ten k'u lafili ayiwa o kama olu fana y'u ta yaasa ka se ka u lamɔ ayiwa anw bɛ nin den ma e k'i jija o la nka bi an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw Faransi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la e ko u ma wuli n'o ye rayon de soleil de l'enfant étranger e ko wulimakuw nɔfɛ wa minnu ni olu yɛrɛ ka wari bɔ Faransi yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kun hali n'o y'a sɔrɔ Faransi ko ni jɛkulu ninnu ka baara a ka dabila anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri a sɛbɛnna min ye Le Matin a fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ laada don n'an bɛ bɔ an bɛ min ye bilasirali kunkurunin ye ka se ka o kɛ malidenw yɛrɛ kɔni ye cogoya min na ayiwa ko nin ye kabako fafarankaba fadunuya ayiwa min bɛ tali kɛ muso dɔ la ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Brésil san 19 ka bɛn ni san 2021 yɛrɛ ye ko min kɛra ye ayiwa an b'a fɔ ni ɲɔgɔnna si a man ca diɲɛ kɔnɔ maa min bɛ ni a kɛra yɔrɔ min na dugu min tɔgɔ Minurus ni ale yɛrɛ bɛ Brésil yɛrɛ kɔni kɔrɔyan fan fɛ ayiwa san 19 bogotiginin don ale yɛrɛ kɔni ye garisɛgɛ
garisɛgɛ sɔrɔ kɔnɔ la garisɛgɛ min n'a kɛra filani ye ayiwa filani ninnu u bɛ jigin don min na ka se fɔ kalo 8 yɛrɛ kɔni na ma bamuso ale yɛrɛ kɔni sigara a denw na a ko ale dun u kɔni u bɔlen don nka ale bɛ ka ye cogoya min na dɔ ka jan ni dɔ ye dɛ o siga min ye ale sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni taara a bɛ fɔ min ma ko test ADN ka se ka taa test ADN kɛ a yɛrɛ kɔni kun dalen b'a la ko den ye cɛ mun ta ye test ADN kɛlen kɔfɛ o cɛ la a yira k'a fɔ den kelen kɔni o y'o ta ye o kɛra positif ye nka kelen dɔ o kɔni o kɛra négatif ye o min ye muso in dabali ban a kɔni tora miiri la a ko ɲakili b'a la nin don kɔfɔlen na min ye ayiwa min ye dilan kɔni ye a tɛmɛra ne ni cɛ 2 de cɛ ayiwa cɛ dɔ a y'o fɛnɛ wele ka taa lajɛ o taalen dɔgɔtɔrɔso la ayiwa test ADN kɛra o fɛnɛ la a yira k'a fɔ ko den tɔ kelen ye o yɛrɛ kɔni ta ye ko a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ni kɔni dabali ban ayiwa kɛnɛya tigilamɔgɔw n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu yɛrɛ kɔni ɲininkara olu y'a yira k'a fɔ nin bɛ kɛ waati ni waati diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ min ma ko superfécondation hétéroparentale ayiwa nin ye a scientifique ɲɛfɔli ye a tɔ a kɔni bɛ yen nɔ n'an sera Brésil ayiwa an na se ka ayiwa fɛsɛfɛsɛli ko o sɔrɔ la an bɛ jeli an bɛ kone k'a fɔ ne fa Gawusu Danbele Keɲeba k'a fɔ k'an ka Gawusu Diyan yɛrɛ fɛnɛ fɔ an fɛ yan ni nɔ Kalosi Mayimuna Tarawele k'a fɔ Salifu Tarawele Sidiki Ture Sabalikɛ Ture ayiwa Kalu Ture Umar Ture ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Usman Kan Maki Kan k'o fo ayiwa min bɛ tanti Jeanne ne yɛrɛ buramuso ka foli k'a la k'an muso yɛrɛ fɛnɛ fo Aja Ture ka Awa Jara ka fɛnɛ fo ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa Awa Kɔrɔba ayiwa min ye cuisine Guadumani Yeli Vision sanfɛ ka se ka a fɛnɛ fo ayiwa ani a ka dumuni dumanw kasa dumanw k'u bɛɛ lajɛlen de kɔni fo nin waati in na an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma